Mali kɔnɔ ka maa minnu sagolen don malati ka bɔlɔlɔ sanfɛla la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la bi nin y'a ye an ka kɛnɛya kɛnɛ kan bi kunnafoni min b'an bolo kɛnɛya kunnafoniw na o de ye k'a fɔ Kulukoro mara la a yirala k'a fɔ muso minnu fatura jiginni kɔni senfɛ ko olu kɔni bɛ 50 kɔni bɔɲɔgɔnkɔ kɔni bɔ san 2021 kɔnɔna la. Ayiwa kunnafoni minnu dira ma o koɲɛ la olu y'a yirana k'a fɔ ko tɛnɛnjan tɛmɛnen ni o yɛrɛ tun ye marisi kalo tile 14 ye ko Kulukoro dugu kɔnɔna la ɲɔgɔnyeba dɔ kɛra. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnye kɛra maa minnu fɛ olu ye maa ye ni olu kɔni sigilen bɛ kɛnɛya kɔni kunkan ko kunna Kulukoro ni an b'a fɔ o ma comité régional d'orientation et de coordination et de l'évaluation des programmes de développement sanitaire et social ni olu yɛrɛ ka yɔrɔ dɔ bɛ Kulukoro ko u ye wele bila Kulukoro kɛnɛya sigilamɔgɔw ma ani u dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ka taa ka sɛbɛn bɔ o sɛbɛn min kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ baara minnu kɛra Kulukoro n'a mara la san 2021 kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jiginniyɔrɔ la. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko muso lajigintɔw la ko maa 50 kɔ ko olu de fatura jiginni tabali kɔni sanfɛ. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ den minnu salen nana jiginniyɔrɔ ko o kɛra 1709 kɔ ye. Ayiwa k'o tɛmɛnen ka bɔ yen den minnu bɛ yen nɔ n'u olu bangera ka daminɛ u bangedon fo ka taa bila u ka tile 40 na ni o dɔw bɛ fatu ko den minnu kɔni fatura olu la k'olu bɛ 380 kɔ kɔni bɔ. Ayiwa ko nin ye Kulukoro kɔni n'a lamini dɔrɔn de ta ye ko wa ko ni baara ninnu kɛra min ye san 2021 kɔnɔna la. Ayiwa ko ni sigikafɔ in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ko de ye k'a fɔ ka baara kuraw sigi sen kan walasa nin ko ninnu bɛ se ka kisi ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min ani ka baara fɛɛrɛ kuraw bɔ ka bila san kura minnu bɛ nalen ka olu labɛn cogoya min na. Ayiwa an b'a yirala k'a fɔ ko nin baara ninnu kɛra tile 2 kɔni hukumu kɔnɔna la. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kunnafoni ye kɛnɛya kɔni kunna k'a lase aw ma aw ka